An ka foli ni waleɲuman dɔ bɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan ni kun b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada jabaraniw fɛ walasa faamuya bɛ sɔrɔ aw fɛ. TV Shirifula bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a kuma selen ye. Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kungilenna a Seyid Sherifu Usman Madani Haidara ka bɛn ni kari tɛmɛnen octobre kalo tile 28 fulaw ka kuranɛ durusi yɔrɔ min bɛ Senugaw fɛ u k'a ma ko dikɛ Sudu Baba a taara a ɲɛda yen kan ni ka laban ka dugawu kɛ u ye fɛn min ye kalanyɔrɔ in yɛrɛ ɲɛma ye a ye a ka nisɔndiyaw jira ka bɛn ni karamɔgɔ Haidara sen jɔlen ye u ka kuranɛ durusi yɔrɔ la. An ka maa minnu ye a baara sariya o nɔfɛ o ye Abdul Karim Sako n'a ka jatala ye Ibrahima Kulibali. Ansaru ka ɲɛma a Seyid Sherifu Usman Madani Haidara n'ale de fɛnɛ Groupement des leaders spirituels du Mali ɲɛma ye a taara ziyara la kuranɛ kalanyɔrɔ la a bɛ fɔ min ma ko dike Sudu Baba Senu n'o ye an karamɔgɔ Hama Sise ka yɔrɔ ye kuranɛ durusi yɔrɔ min n'a biriki fɔlɔ dara ka bɛn octobre kalo tile 30 san 2011 n'a yɔrɔ yɛrɛ dayɛlɛla officiellement ka bɛn octobre kalo tile fɔlɔ san 2017 a Seyid Sherifu Usman Madani Haidara a selen Senukaw bɔra k'a bisimila bonya ni karama na kɛrɛnkɛrɛnnenya ma centre de mémorisation coranique n'o ye kuranɛ durusi yɔrɔ ye dike Sudu Baba o ɲɛmaw bonya ani karama kɔnɔna na an karamɔgɔ Hama Sise ka ni kuranɛ durusi yɔrɔ ye n'o ye dike Sudu Baba ye n'i y'a jateminɛ salle 6 o de b'a kɔnɔ ani ɲɔgɔn lajɛra yɔrɔ kɛ n'u kama salle de réunion misiri b'a kɔnɔ fo ka taa se kalandenw minnu bɛ kalan na yen nɔ olu bɛ si ye u ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen nɔ n'i ye kalandenw jateminɛ u ta kalanden 50 la karamɔgɔ jɔlen 5 olu de bɛ k'u kalan a centre ɲɛma ka fɔ la musaka minnu donna baara in na a bɛ taa se fa wari miliyɔn caman na nka hali bi a baaraw u tɔw bɛ sen na a ɲɛma y'a jira k'a fɔ hakilina min y'u bila nin na o de ye k'a fɔ silamɛya ka ɲɛtaga o bɛ se ka sabati cogo min ka denmisɛnw kalan silamɛya yɛrɛ hakika la n'o de fɔlɔ ye kuranɛ yɛrɛ dɔnni ye fɔlɔ fo ka taa se silamɛya baara wɛrɛw ma bee ka kan ye an ka yɔrɔ la yan siya ko t'a la fɛn wɛrɛ ko t'a la maa o maa n'a ka d'a ye k'a fɔ a b'a fɛ denmisɛn de b'a bolo a b'a fɛ ka kuranɛ durusi walima a b'a fɛ ka arabukan fana kalan ni ladamu ye o tuma na an b'a a tigi bisimila yan yɔrɔ kɔnɔ dayɛlɛlen bɛ bɛɛ siya ko t'a la fɛn wɛrɛ ko t'a la n'a nana ye inshallah a bɛ kuranɛ kalan k'a durusi ani fɛn min ye ladamu ɲuman a b'o fana sɔrɔ inshallah an bɛ Ala tanu na i y'a ye an ya Seyid Sherifu Usman Madani Haidara bisimila an ka tahfizu yɔrɔ la a kan ka bisimila yɔrɔ min na an y'a bisimila o yɔrɔ la n'a fɔra Qur'an ale de ye Qur'ana kanuba ye Qur'ana kanuba a kan ka wele Qur'ana kalan yɔrɔ la parce que nin kalan yɔrɔ ni an y'a lajɛ an ka kalan yɔrɔw bɛɛ lajɛlen cira Qur'ana durusi yɔrɔw bɛɛ cira garibuw bɛɛ cɛrinna denmisɛnninw bɛ sɛgɛn garibuya la u tɛ se ka Qur'ana durusi u tɛ se ka nafa sɔrɔ u tɛ se ka ladamu sɔrɔ o kɔnɔna na an y'a ɲinini kɛ pour que an ka se ka yɔrɔ sɔrɔ Bamakɔ yan nɔ pour que denmisɛnninw ka se ka kalan kɛ u ka diinaw dɔn u ka danbew dɔn u ka sheikhuw dɔn u ka ziyaraw dɔn u ka diina sira bɛɛ lajɛlen dɔn bi an y'a karamɔgɔ bisimila yan nɔ pour que kalan yɔrɔ nin a ka du'aw kɛ yan nɔ kalan yɔrɔ nin ka se ka kɛ kalan yɔrɔ barikama ye a ka jamana nafa a ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen nafa a centre ɲɛma u ye bonya ta ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma a Seyid Sherifu Usman Madani Haidara ni nɔnɔ kɛnɛ caman dilen ye bonya bɛ mande bonyamasigi bɛ mande fɛn min an karamɔgɔ ye a yɛrɛ foli kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔ Hama Sise n'a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma u ka cɛsiri la an'u ka hakilina ɲuman na ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛni ma n'o ye ni kuranɛ durusi yɔrɔ dayɛlɛli ye a ye dɛmɛ ɲɛsinw ma ni sefa wari miliyɔn 1 ye ni ka laban ka dugawu k'u ye an balo danaya k'a fɔ centre de mémorisation coranique n'o ye kuranɛ durusi yɔrɔ ye dike Sudu Baba a filɛ nin ye Senu maa o maa ne de b'a fɛ k'i den bila a ka se ka kuranɛ kalan k'a faamuya kalancogo ɲuman na silamɛya ladabu o ka se ka sabati a la dike Sudu Baba k'a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye a Seyid Sherifu Usman Madani Haidara a ye dantigɛli minnu kɛ Senugaw fɛ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ asilamɛw nin kɛnɛ in kan an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba kan ni Muhamadu do sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka sɔli a so dunke sanimanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan k'an ka foli ɲɛsin nin jama sanima in ma nin jama barikama in ma ni o ye kuranɛ jama ye leader ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan
jamiyata ansar din islamiya mɔgɔ minnu bi yan ama sise a balima minnu bi yan n'a dɛmɛɲɔgɔn minnu bi yan an ka foli bɛ a bɛɛ ye yan ye an balimaw de ye ni o ye an balima filaw u ka kuranɛ durusi yɔrɔ min ni u y'a dayɛlɛ tari silamɛdenw na se ka kuranɛ durusi yan faamu cɛɲi kɔnɔ ani kuranɛ faamu ko ɲuman kɔnɔ ko bɛɛ ye seko de ye sinon ama silamɛ min don a ŋaniya ka ɲi a cɛsirilen don filaw ka ko la a ma dan filaw dama ma a cɛsirila silamɛ bɛɛ ka ko la a bɛ fɔ o de ma silamɛya siya tɛ silamɛya la silamɛ bɛɛ ye fa kelen ba kelen de ye innamal mu'minina ikhwa o tuma na ama ye o baara kɛ ka silamɛw kala k'u don ɲɔgɔn na ka wuli ka cɛsiri kuranɛ bɛ se ka sanga sɔrɔ ka taa ɲɛfɛ cogo min na tiɲɛ don se t'a yɛrɛ ye ni se b'a ye a bɛ min kɛ an b'a dɔn o tuma na a ɲininen don silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ maa o maa bɛ se ka dɛmɛ don nin yɔrɔ in na a bɛ se ka yiriwa ka jiidi cogo min na tari kalandenw na lafiya karamɔgɔw na lafiya an b'o dɛmɛ ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ o tuma na silamɛ n'i ko a y'a kɛ a kan ka ye a yɛrɛ bɛ dɔ kɛ hali n'o dɔgɔyara mɔgɔw ka caman bi fara o dɔgɔman kan o la an y'a kanu nin kɛnɛ in kan se wɛrɛ t'an ye dugawu kɔ an b'o kɛ an bɛ tila k'a fara kan nin ye $1,000,000 ye o k'o fara kalanyɔrɔ baaraw kan a bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min ala k'a yiriwa a ŋaniya ɲuman bɔra minnu na ala k'a kɛ alijinɛ sara ye ala k'a n'u laban ɲɛ aw minnu fana nana ala k'aw bɛɛ sara ala k'a alijinɛ nɔgɔya ɲɛ ala k'an ka hamiw dilan kuranɛ yɛrɛ bonya kama salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ka bolofara mun bɛ sigida 4 na ka bɛn ni kari tɛmɛnen octobre kalo tile 28 jɛ kɛra ni u ka biro sigili ye u ko mun ma ko validation baara min yɛrɛ senfɛ ye sigidalamaw yera a kɛnɛ kɔnɔ kabini a diinɛ ɲɛmaw politikimaaw ka taa se a ladalamaw ma ka fara groupement yɛrɛ ɲɛmaaba kan n'o ye ACD Cherif Ousmane Madani Haidara ye Abdulkarim Sako ni Ibrahima Kulibali hali bi olu ka sɔrɔlenw don. Groupement des leaders spirituels du Mali olu ka bureau communal valideli commune 6 kɔnɔ Bamako district la Yirimajɔ Semade o baaraw o kɛra ka kɛɲɛ ni dimanche don ye fɛn min ye groupement ɲɛmaaba yɛrɛ a seri Cherif Ousmane Madani Haidara a kɛnɛ ɲɛmaya o tun b'ale yɛrɛ bolo groupement ani silamɛ tɔn wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ olu bɛɛ lajɛlen bɔra ka na kɛnɛ a ɲɛnamaya jama bɔra ka karamɔgɔ bisimila ni baara in kɛnɛ kan commune 6 ɲɛmaw olu caman ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan kabini maire la fo ka taa se ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli o kalo o tako 24 ɲɛmaya bɛ maa min bolo n'o ye docteur Nuhu Yatara ye hakilina kelen ani kunkilenna kelen n'o ye bɛn ani kelenya ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛ an ka biro in sigi an presque ɲinɛ y'a san 2 ɲɔgɔnna ye ni yɛrɛ sɔrɔ sisan an bɛna ɲini jama an bɛ se ka jɛ an bɛ dun mɔgɔw kan comme d'habitude an bɛ dun du kɔnɔ ka dun misiriw la ka dun mɔgɔ caman kan dinamɔgɔ caman kan an bɛ se ka baara kɛ cogo min comme an karamɔgɔ y'a laɲini cogo min ni o ye jamana bɛ se ka basigi an ka quartier fana bɛ se ka basigi an ni ɲɔgɔn cɛ basigi bɛn ani kelenya comme terroristes an b'a fɛ k'o kɛlɛ cogo min ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka bɔ an ka comité la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ an ka sigida la Yirimajɔ Semaya voilà donc vraiment ni ala sɔnna y'an bila baara min na an bɛ dugawu ɲini wali fɛ baara in ni ala sɔnna an ka minɛ ni courage an ka minɛ ni ala ye ka minɛ an karamɔgɔ ye an b'a fɛ ka baara ɲini kɛ fo ka siya dɔn ni ala sɔnna inchallah karamɔgɔ yɛrɛ hali na danna karamɔgɔ yɛrɛ nali ma o ye wasa ye bon n bɛna min ni baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fɛ o de ye baara nin ye baaraba daminɛlen baara min tɛ taa ni courage ni cɛsiri tɛ parce que n'i y'a mɛn bureau membre du bureau fo courage dɔ de ka k'i la i ka sɔrɔ ka mɔgɔw ka baara kɛ parce que foroba baara de don bon welekan min bɛ n bolo o kɔni hali bi an bɛɛ k'an cɛsiri pour que an donna baara min na bɛn a ka ka an kuntigi sago ye n'o ye karamɔgɔ ye parce que n'i y'a mɛn bi groupement bon a ko bɛɛ de bɛ karamɔgɔ bolo bi fɛn min ye commune 6 maire ye a ye foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin karamɔgɔ seri Cherif Ousmane Madani Haidara ma ka yira k'a fɔ silamɛ ɲɛmaw bɛ jɔyɔrɔ min na jamana kɔnɔ basigi sira kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an karamɔgɔ seri Cherif Ousmane Madani Haidara maa ma sen kɛnɛ in kan an b'u bɛɛ fo k'aw bɛɛ bisimila baasi min ma aw sɔrɔ a tatɔ ala kana baasi foyi k'aw la an bɛ a fɔ Madani ye ko ni a kalayala kuma o kuma an b'ale de ɲɛfɛ pour que a ka suma n'a nana ɲɛfɛ jamana bɛ suma a b'a sumaya ɲini anw denmisɛnninw de ye a b'a sumaya ɲini anw denmisɛnninw de ye a bɛ wuli ka jɔ la diinɛ in ye o kuma ko nin ye anw ka weleweleda ye a ma
ka dɔ fara wulikajɔ kan a wulilen no k'i jɔ dɛ halisa ka dɔ fara kan yaasa jamana in ka suma an bɛɛ ko bi ko bɛn ni bɛn tɛ yen jamana tɛ yen dɛ n'i y'a ye an b'a fɔ ko jamana bɛn de bɛ yen o tuma an b'a fo k'a waleɲuman dɔn. fɛn min ye groupement des leaders spirituels ɲɛmaa ye commune sisi kɔnɔ karamɔgɔ hama sise ale yɛrɛ ye folikan kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma ani ka laban ka weleweleda kɛ silamɛw ye u bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ hali bi cɛsiri min n'u b'o la jamana basigi la u ka dɔ fara o kan. an bɛ min fɔ comme leader kɔnɔna na an bɛ réconciliation fanfɛla la an b'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ y'a ɲininka a bɛ baara jumɛn kɛ min ti caya min b'a dɔn aljanna kɔnɔ alakira ko a ka kɛ maa ɲuman ye a ko n b'a dɔn cogo di ne ye maa ɲuman ye a ko i ka ɲininkali kɛ i ka sigiɲɔgɔn na i ka sigiɲɔgɔn ɲininka n'a i ka sigiɲɔgɔn kɔ i ka ɲi bon i ka ɲi na i sigiɲɔgɔn kɔ i man ɲi a bɛ fɔ i man ɲi an bɛ an ka sigiɲɔgɔnw barika da an bɛ foli bila olu la commune 6 mɔgɔw bɛɛ lajɛlen na mais an b'a ɲini aw fɛ an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka wuli ka jɔ pour que an ka jamana bɛ se ka bɛn cogoya min na parce que gɛlɛya kɛra fagaliw kɛra an ka wuli ka jɔ an bɛ foli di jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma an b'u barika da an b'a ɲini u fɛ an kɔni ye disponible ye an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ pour que jamana ka se ka kɛ jamana duman ye bɛn ka segin ka na jamana kɔnɔ. fɛn min ye kɛnɛ ɲɛmaa yɛrɛ ye n'o a karamɔgɔ aseri sherif usman madani haidara ye a ye folikan kɛ ka ɲɛsin silamɛ kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka dugawu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ka ɲɛsin bureau communal ma n'o ye leader ka bureau ye min n'a validé la nin kɛnɛ in kan ni ka laban ka cɛsiri o welewelekan da u ye kɛnɛ a kun cɛra ni dugawu don ye misabugu alimami ba fɛ. groupement ɲɛmaaba a seye de sherifu usman madani haidara a ye bilasiralikan dɔw fɔ ka bɛn ni sigida 6 na olu ka bureau validation ka bɛn ni kari octobre kalo tile 28 abdulkarim sako ni ibrahima kulibali an ka jɛ ka ɲɛmada hali bi olu ka sɔrɔlenw fɛ. bi mali yɔrɔ caman bɛ yen daga sunɔgɔ tɛ yen dɛ hali bamakɔ y'a yɛrɛ daga sunɔgɔ tɛ yen hali an bɛ nin bɛɛ la a bɛ laban cogo min na ala de b'a dɔn bɛɛ hakili wulila mali kun ye mali ye fantan jamana ye d'accord mais ne y'a fɔ fɛn dɔ bɛ mali kɔnɔ hali a ti jamanaw na pétrole ni essence bɛ bɔ jamana minnu na ala ye fɛn dɔ di mali ma ka olu jɛ a la n ko an k'a kɔlɔsi u y'a filɛ fɔtɔ kuma ye mais bi a y'an dan nege b'an bɛɛ la bi o ye mun ye la paix hakili sigi n'i nana yan ni i sera dutigi ma ko n bɛ fɛ ka jigin i ka so n'a ko n t'i dunan jigin i b'i ka dɛbɛ da poto in kɔrɔ yan k'i kun da i ka valise kan ou bien sacoche kan i t'i siran fiyewu ko so b'i suɲɛ i bɛ se ka siran de ko jakuma dɔ kana bin kan bamakɔ yan mais bi a bɔr'o la i ka da bi kari de ka t'i faga i ka so ka bɔ i denninw kɔrɔ k'i ka nafolo ta alors an bɛɛ b'a dɔn ni jogo tɛ diɲɛ jamana si tɛ se ka sigi du si tɛ se ka sigi quartier si tɛ se ka sigi ni jogo tɛ ni jogo tiɲɛna dɔrɔn maaya banna an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma karamɔgɔw a ye bɔ kira nana ni fɛn min tiɲɛ ye a y'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye u k'a faamu an ka diinɛ tɛ maa siran diinɛ ye maa bagabaga diinɛ tɛ leader bureau min sigira an y'a valider k'a ɲini ala fɛ ala k'a valider k'a bolo don a kɔrɔ mais ani sigi ti ɲɛ dɛ silamɛya baara dekun don dɛ parce que sara t'a la ala y'a seere anw minnu y'a sigi a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko peut-être an bɛ hɛrɛ sɔrɔ a la mais a ɲɛmɔgɔw bi yan anw t'a sɔrɔ k'a dun anw b'a bɔ k'a di de ala tɔgɔ la tari jamana in ana kisi tari jamana in na kisi an ka wuli ka an ka nafa foyi t'a la fo n'a kɛra lahara ye ani an bɛna kogo min jɔ ka bila an denw ɲɛ yan an bɛ dugawu kɛ leader bureau ye u k'a dɔn baaraba de dir'u ma parce que leader sigilen don de ka jamana sauver ka silamɛya sauver ka bɔ galo la ka basigi na mɔgɔw hakili ka sigi u ka se k'u ka ala bato. donta kawuriya kalan dɔ dayɛlɛnna ka ɲɛsi denmisɛn 200 ma minnu bɛ baara kɛ kuran nasiraw de fɛ nin bɛ kɛ a tako fɔlɔ ye mun labɛnna mali kuran baaralaw ka jɛkuluba fɛ u k'a ma ko aprema a dayɛlɛnna ka bɛn ni tɛnɛndonya in yɛrɛ octobre kalo tile 29 torokɔrɔbugukaw fɛ fatumata ya kane ani seru ɲare
olu ka sɔrɔlenw don. Mali courant dilannaw ka jɛkuluba ni o bi wele ko Association des professionnels en électricité du Mali ni ye jɛkulu ye min ni a sigira sen kan san 2015 san mai kalo tile 28 ni jɛkulu in yɛrɛ ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka wuli ka jɔw kɛ ani ka dɛmɛ bolo ta ka ɲɛsin Mali courant dilannaw bɛɛ lajɛlen ma cogo min na u ka dɔntaw ka bonya baaraw kɔnɔna na walasa ka dankari courant ɲangataw la o de hakilina y'a to a ye ni tile 5 dɔnniyali kanwuriyali kɛnɛ sigi sen kan. D'abord association dayɛlɛlen don Mali électricien bɛɛ lajɛlen ye a cɛ n'a muso mɔgɔ ka baara ye courant baara ye an b'a ɲini bɛɛ fɛ u kana an ka jɛ ka kɛ jɛkulu kelen ye an bɛ se ka baaraw kɛ cogoya min na bon association sigira ka baara kolon de kɛlɛ baara kolon kɛlɛli ye mun ye c'est à dire que i bɛ baara dɔ la i hakili la ko o de don k'a sɔrɔ o tɛ donc n'an farala ɲɔgɔn kan dɔ bɛ dɔ dɔn min t'o dɔn o bɛ an bɛ ɲɔgɔn informer ten ka taa dɔɔni donc association sigila o de kama bon hakilina min nana ne ka ni formation sigi sen kan o de ye ka yira k'a fɔ ko an bɛ ka baara min kɛ a tɛ minɛnko kama a tɛ ka k'an sago ye bon n'an ye minɛn sɔrɔ min ka ɲi a bɛ dɔ bɔ dépense la a bɛ dɔ bɔ kasaraw la parce que courant minɛ normalement courant minɛ man ka mɛnɛ courant minɛ a bɛ don kogo de kɔnɔ et puis courant tɛ i n'a fɔ mobile ou bien moto tuma bɛɛ k'a bɛ tiɲɛ k'i bɛ taa dilan bon n'i ye minɛn sɔrɔ minɛn min ye minɛn qualité ye k'a don i ka so la a ka ca ala fɛ a bɛ kasara limité kalandenw an b'u fo u nana a diyara an bɛɛ lajɛlen ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso fɛn o fɛn y'a se a ka baara bila bi kana bi formation la a diyara an ye u kana an ka to ɲɔgɔn bolo parce que association don kalo o kalo an bɛ réunion kɛ yan ne kalo o kalo an bɛ réunion kelen kɛ yan quartiers b'an bolo cadre membres b'an bolo badges b'an bolo. maa minnu ni olu garisɛgɛ bɛna don kalan in na u ye u ka nisɔndiyaw yira ni ka tila k'a laɲini nin dɔnniyali kɛnɛ ninnu ɲɔgɔnnaw ka caya. Nin formation in a diyara an ye nin y'an fɔlɔ ye an tɛ fɛ nin ka k'a laban ye komi ne yɛrɛ ye muso ye a cɛ ma ne kɔni b'a ɲini muso ɲɔgɔnw bɛɛ fɛ mɔgɔ ye électricité kɛ i kana nin association in na nin kana ka an ka formation fɔlɔ ye a kana k'a laban ye. Courant baara ye fɛn ye min ni a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔna na o de la u ka kuluba y'a laɲini ka faamuyali caman di courant baarakɛlaw ma kalanden ninnu ka tile 5 kalan in fanba bɛna boli bakuruba la courant minɛnw cogoyaw kan sɛbɛnni sira fɛ ani minɛn ninnu labaarali ni o ye théorie ni pratique ye kalanbulon kɔnɔna na ka taa se courant minɛnw kalanni ma minnu ni olu dilannen don dilancogo la walasa ka dankari kasaraw la ni olu ye minɛnw ye minnu ni u lakodɔnnen don diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Kalan base bɛ na boli normes kan normes ani couleurs parce que couleur kura de bɔra mun bɛ système international yɛrɛ a b'o kɔnɔ donc pour que installation ni installation bɛ na kɛ pour que fili kana y'a la parce que couleurs de b'a la o couleur la kodɔnlen don mondialement donc o couleurs ninnu vert b'a la bleu b'a la rouge b'a la orange b'a la bon vert ni o ye o kɛnɛkɛnɛyalen don minnu bɛ téléphone télécommunication olu ta la bon bleu ni o ye ji installation a bɛ kɛ k'olu protéger bon maintenant bleuman ni o ye électricien yɛrɛ ka installation minnu bɛ installation kɛ sow kɔnɔ o couleur y'o ye. Bon an bɛ sigilen ka man kɔnɔ pour que électriciens n'u bɛ baara kɛ u kana baara kɛ bolokɔfɛfɛn ye u k'u jija clients ka baara ka kɛ ka ɲa n'i y'a fɔ ko électricien clients de don n'i taara mɔgɔ ka baara kɛ ni baara ma kɛ ka ɲa tasuma mana wuli a ka so la a tigi tɛ se a tigi ka kɛ sécurité la donc an b'a fɛ ninnu n'a y'u former pour que n'u bɔra u kana installation kɛ mun bɛ se ka tasuma lawuli sow la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Mali courant baarakɛlaw ka ni tile 5 kalan in ni nin y'a ta ko fɔlɔ ye courant baarakɛla 200 o de kan k'a kɛ. Kari tɛmɛni octobre kalo tile 28 an ka jamana faaba kɔnɔ sigida 2nan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la 3e arrondissement Masuruna la tɛmɛsennama dɔw ye a jira k'a fɔ u ye fɛn dɔ ye dugu jukɔrɔla la ko Yankuma na kɛ foromarani ye kunnafoni selen kɔ an ka jamana lakana tigilamɔgɔw ma ani diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigilikɛ jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ MINUSMA u ka maa minnu ɲɛsinnen bɛ foromarani ko ma olu ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u ye a jira k'a fɔ kunnafoni ko tiɲɛba tɛna ye a la o b'a jira k'a fɔ maaw yɛrɛ kɔni girinna tɛ k'a sɔrɔ dalilu jɔnjɔnba tɛ u bolo o fana de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba ale bɛna bi ta walawalali ka ɲɛ.
kono wari ka u ka jamana ɲɛma kɔrɔ Henri Kona Bediye ye a kanubaw fara ɲɔgɔn kan fanga ɲini dɔ PDCI kɔnɔ ka bɛn ni octobre kalo tile 26 ye a yɛrɛ faso la Dawu Koro maire sigi kalataw ni marabolo ɲɛma sigi kalataw tɛmɛnen kɔfɛ octobre kalo tile 13 min ye sebaya di a jɛɲɔgɔnkɔrɔ ka faamu Alassane Dramane Ouattara jamana ɲɛma a n'o fara bɛ bi Henri Kona Bediye a jira a jɛɲɔgɔnw na fanga ɲini dɔ kɔnɔ maire kuraw ni marabolo ɲɛma kuraw u k'u jandu yɛrɛ la barisabu ka d'a kan maa bɛ maa la o wilen bɛ u nɔfɛ bi ko fɔ u k'u ka tɔ ti aw ka bɛ bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin maire kuraw ma u ka sebaya tali la ani marabolo ɲɛma kuraw octobre kalo tile 13 kalata senfɛ a ko nin bɛɛ lajɛlen de b'a jira maa hakɛ sɔrɔli la maire ani marabolo ɲɛma la k'a fɔ fanga ɲini dɔ a bɛ nina wa a ka kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔni dun b'a dɔn k'a fɔ Alassane Dramane Ouattara ka fa de ye maa fanba sɔrɔ barisabu ka d'a kan maire 92 o sɔrɔla a fɛ marabolo ɲɛma 18 fɛnɛ sɔrɔla a fɛ Henri Kona Bediye ka fanga ɲini dɔ PDCI sera ka maire 50 ani marabolo 6 de sɔrɔ kalata in yɛrɛ kun ye cɛdumankɔrɔbɔ de ye fan fila bɛɛ lajɛlen la yanni jamanakuntigi sigi kalata cɛ min bɛ kɛ san 2020 o kumana k'u wele Dawu Koro ni ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin u ma a dabɔkun de ye hali bi u ka dɔn k'a fɔ u ni maa bɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɛma bɛ u la ɲɛma min hakili bɛ u la ɲɛma min b'a fɛ u ka to ɲɔgɔn bolo fɔ ka taa se jamanakuntigi sigi kalataw ma Henri Kona Bediye ko nin kuma in na k'a ma nɔgɔn dɛ ko fɔ bɛɛ k'o dɔn k'a sabu kɛ u ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na u jɛɲɔgɔnkɔrɔ Alassane Dramane Ouattara ka fa u bilama bi sɔn fɛn bɛɛ lajɛlen ma ka se k'u ka fa giriya ni maire darakili ye PDCI la o dɔw bɛ se ka kɛ bagabagali ye u k'a ma ko chantage o dɔw bɛ se ka kɛ ŋwara dali ye i la n'u ko ma ko pression wali kelen k'i ndaraki i ka fanga ɲini dɔ la u k'a ma ko débauchage Henri Kona Bediye kɔrɔfɔ kuncɛ ni min ye a ko a nisɔndiyalen don ka sabu kɛ kalata tɛmɛnen kɔfɛ jɔn yɛrɛ ye 3 maires la ani jɔn yɛrɛ ye 2 marabolo ɲɛmaw la olu labanna ka na don PDCI fanga ɲini dɔ kɔnɔ Algérie jamana ɲɛma Aziz Bouteflika min bɛ fanga na kabini san 1999 a ka fanga ɲini dɔ FLN secrétaire général Jamel Ould Abbas ye dantigɛli kɛ ka bɛn ni dimanche ye wasabulon kɔnɔ ko cɛbɔ tɛ fila ye Abdel Aziz Do u b'a jira k'a fɔ mandat 5nan a b'o kɛ hali n'o y'a sɔrɔla k'a fɔ kɛnɛya kɛn tɛ k'a labɔ o yɔrɔ bɛɛ jama ye wara tɛgɛrɛ kɛ k'a kunbɛn Jamel Ould Abbas secrétaire général ye a jira k'a fɔ baarabaw de kɛra jamana ɲɛma Aziz Bouteflika fɛ jamana sigili la sɔrɔ siraw yiriwali la maa minnu ye politiki binakun ɲɛdamanganaw ye Algérie olu y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma Abdel Aziz Bouteflika ka mandat 5nan sɔrɔli fɔ ni si ye bɔli kɛ n'o tɛ a yɛrɛ bilama bɛ cogo min tension bana kɛlen kɔfɛ k'a bi san 2013 n'o kɔlɔlɔ kɛ mɛ sababu ye k'a sigi a sen sabara kɔnɔ ko jamanakuntigi sigi kalataw ka sɔrɔ nin na ko Ala ta ye nin a ka mandat min b'a nɔ filɛ nin ye o jamanakuntigi sigi kalata senfɛ jamanadenw mana sigi 100 sara la 81 bɛɛ lajɛlen ye danaya d'a kan Gabonkaw ka jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba kunkanko bɛ ka se ka sidɔn za Riyadikaw fɛ Saudiya dugu bala a si bɛ san 59 na a kun kan ka ye Saudiyama ɲɛmaw ka ɲɔgɔngun bɛ kɛnɛba dɔ kan nka yɔn'o kɛnɛ ka dayɛlɛ a ye bana lada Lapitaninzo la kabini octobre kalo tile 24 a dan bɛ duguba in na ye Riyad Lapitaninzo la nka jamana ɲɛmayaso Gabon o sen bɛ dantigɛli kɛ a kun kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna babu sentigi ni o ye Ige Ngwomi Ayila Uyomi ye ale y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba bana wɛrɛ tɛ la farikolo yɛrɛ de sɛgɛnna bawo tile fila in na a ka muɲugumaɲakaw cayara kojugu o kɛra sababu ye ni ka dadigi kɛ a la o kumana a ladan bɛ Saudiya kɛnɛya tigilamaw fɛ ko fɔ a k'i lafiya kosɛbɛ araba wulatile yanba yɛrɛ fɛnɛ fɛ ɲɔngunbɛba in kunjɛlen Saudiya masakɛ den min kan ka sigi wolo ka masakɛ nɔna ni Ala ye latigɛw kɛ Mohamed Ben Salman o tari ɲɛda ka Lapitaninzo in na ni o ye King Faisal ye Ali Bongo Odimba ka babu sentigi ni o ye Ige Ngwomi Ayila Uyomi ye a ko maaw k'u kɔlɔsi kunnafoni ngolonw na minnu bɛ ka munumunu kunnafoni sɔrɔ sira kuraw sanfɛ ani jabaraninzo dɔw ka jira k'a fɔ Ali Bongo Odimba sa mi sɔn k'a kɛ walikɛla bɛ nimakara la o ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ Kamerunikaw fɛ jabaraninzo dɔ sina ka dantigɛli kɛ ten k'a fɔ ko Ali Bongo Odimba sara Saudiya duguba la Riyad Ali Bongo Odimba yɛrɛ nana jamana ɲɛmaya la san 2009 de fa salen kɔfɛ jamana ɲɛmaya la ni o ye Omar Bongo ye Centrafricains fɛ maa minnu ye Général François Bozizé ka kafo jaso ni u ka ɲɛmaaya kunbɛ Michel Dioto Diabolo ni u kɛn kun bɛ ka silamaya diinɛ berefini bere u yɛrɛ ka hali n'o y'a sɔrɔla Seleka cogoya ti fɔ bilen u kɛn bɛ ka cogoya kura da u yɛrɛ la
ko conseil national de défense et de sécurité CNDS ama ɲɛmaw ye dandigɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Abdoulaye Hissène na k'a fɔ Centrafrique kɔnɔ fɛn min bɛ ka kɛ bi silamaw kɛlɛtɔ de do barisabu ka da ka dɔgɔkun kunjɛtɔ maa min ye wasabilo ɲɛmaa ye Centrafrique ni o ye Karim Mekasuwa ye ko a dɔnna de k'a fɔ silama do n'u y'a jigin ka bɔ wasabilo ɲɛmaaya la ko kuma na ko tile tila de bɛ jamana ɲɛmaw ka lasigidenw bolo Centrafrique fanw na Seleka kɛn bɛ ka faa minnu minɛ ko n'o tile tila dafara ka sɔrɔ u ma yɔrɔ bila k'a tɛna kɛ basi ye k'a na dɛsɛ u bolo Karim Mekasuwa Centrafrique wasabilo ɲɛma wasadenw de farala ɲɔgɔn kan ka tɛgɛ kɔrɔta k'a jigin ka bɔ wasabilo ɲɛmaaya la juma wulada yan b'a fɛ a yɛrɛ kun kɛra wasaden ye sigida min na o ye sigida sabanan ye 3e arrondissement Fabala Bangi wa PK5 fɛnɛ kin bɛ o sigida in de kɔnɔ ni o ye silamakin ye Abdoulaye Hissène Seleka maakɔrɔ in a ka dandigɛliw la a ko silamaw kɛlɛtɔ de do Centrafrique ma ɲɛmaw fɛ walikala kerecɛnw fɛ ko barisabu ka da kan ko ale ma jigin kun dɔn Abdul Karim Mekasuwa la ka bɔ wasabilo ɲɛmaaya la k'a ma fiɲɛma ko foyi kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye k'a jigi olu kɔni bolo silamaw de kɛlɛtɔ do wasaden dɔ bɛ wasabilo kɔnɔ o ye jaabili kɛ k'a jira k'a fɔ maa bɛ maa la Centrafrique kɔnɔ olu dɔw b'a fɛ ka Karim Mekasuwa ka jiginni kɛ diinɛko kɛlɛ ye ko diinɛko kɛlɛ tɛ politiki binaku nɔfɛtɔkɛlaw de do politikimaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ tarata maa 400 ɲɔgɔn na PK5 kin maaw la n'o ye silamakin ye olu ye nisɔngoya taama boloda ka bɔ PK5 ka taa se fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MONUSCO dagayɔrɔ la k'a jira k'a fɔ u ma diɲɛ ni Karim Mekasuwa wulili ye ka bɔ wasabilo ɲɛmaaya la mugutikaw fɛnɛ tora ka mɛn fan caman fɛ PK5 kin ŋɔnɔ wuladayan b'a fɛ juma a wulili ye ka bɔ wasabilo ɲɛmaaya la dugu minnu fɛnɛ bɛ wele ko Beriya ani Banbari ni Selekalakaw kɛmɛ ka bisimila minɛ o yɔrɔw la mugutikaw fɛnɛ mɛnna o yɔrɔw fɛnɛ na Abdul Karim Mekasuwa yɛrɛ n'o ye wasabilo ɲɛmaa kɔrɔ ye a y'i sen bɔ a kɔnɔ ka se silamakin PK5 na ka ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka kɛ basigi karamɔgɔ ye ale wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la wasadenw fɛ nka a ka dɔn k'a fɔ sariya sɔsɔra barisabu ka da ka jamana sariya sunba kɛmɛ ka siraw bɛɛ lajɛlen jira o kumana ko sira min minɛna wasadenw fɛ ko sariya sɔsɔra ale fɛnɛ wulilen bɛ ka se jamana sariya sunba kɔlɔsi yɔrɔ la ka taa ka nisɔngoyaw jira ye u ko fɛn min ma ko recours walasa sariya k'i nu don a ko kɔnɔ k'a jateminɛ jotigi ka jo ka segin a mɔ jalakitigi ka jalaki Brezilikaw fɛ ma in kɛra jamana ɲɛmaa ye jamanakuntigi sigi kalata tako filanan senfɛ min kɛra dimanche tɛmɛnen Jair Bolsonaro kɛmɛ sarala Brezilikaden 55 ye danaya d'a kan o kɛra sababu ye a ka Fernando Haddad bi n'o ye Parti des Travailleurs fanga ɲini dɔ maa ye a kɛtɔ ka kuma ta kɛlen kɔfɛ ka sebaya sɔrɔ a ko Brezilikaden kun tɛ se k'i yɛrɛ to Parti des Travailleurs ka marakɛcogo bolo bilen ko dɔ kɛra a la ten a ko n'u wulila k'u ko socialisme k'u ka fanga dabɔ bɛ fasodenw kama wali kelen communisme o bɛɛ lajɛlen ye o kelen ye ko nka k'i b'a ye k'a fɔ u ye maraw minnu kɛ san damadɔ ninnu kɔnɔ ko Brésil sigira sen sabara kɔnɔ maa in yɛrɛ Jair Bolsonaro surasi kɔrɔ don tuma min na ni diyagoya fanga bɛ Brésil kunna san 1964 ka taa se 1955 ma a kun y'o dan kelen ye a si bɛ san 67 la bi a ko ni Brésilikadenw farala ɲɔgɔn kan ko an bɛ se ka ɲɛda kura di Brésil ma Jair Bolsonaro a ko a bɛ layidu di k'a fɔ a na jamana sariya sunba lapasa a na bɛnkan fanga lapasa maaw ka hakɛw na lapasa a fɛ a ko a bɛ ka dakuruɲa min fɔ a ko fanga ɲini dɔn ka dakuruɲa tɛ dalakangolo dɔ ka dakuruɲa tɛ a ko maa dɔ de ka dakuruɲa don maa min bɛ ka layidu ta dali masa ɲɛkɔrɔ Fernando Haddad min kun ye Parti des Travailleurs cɛbɔ ye n'olu kun mɛnna ka jamana mara fo ka na se kɔsada in na mɔ ɲuɲu ni ɲaɲa ka wuli u nɔfɛ k'a dankɔrɔba yɛrɛ wele bɔgɔ jeninen ka lula jamana ɲɛmaa kɔrɔ a ye maa min fɛnɛ jira a ka mandaw bannen n'o kɛra jamana ɲɛmaaya nɔna musolaka o fɛnɛ ka wuli ka bɔ a nɔna k'o ye yuruguyurugu kɛ Dilma Rousseff bɛnkan fanga ye fɛn min fɔ a m'o kɛ k'a jira k'a fɔ maa fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɔ sebaya ka ta dɔ fɛ ni min ye sebaya ta ne min bira ne ka to n ka fasodenya la k'a wele ka bonyamasegin k'a ye a ka sebaya tali la Fernando Haddad ma se k'o kɛ a ye mun fɔ a ko ale kɔni bɛ fɛn min ɲini jamana ɲɛmaa kuraw fɛ maa 45 minnu kun ye ale ka kalatalaw ye hakili ka to olu ka hakɛ la u ka bonya a ko kumana don nataw la ninnu kɛ ko min ye nin ye ka sebaya ta Brésil hadamadenw ka hakɛ politiki kɛcogo ani baarakɛlaw ka hakɛ a ko de bɛ farati danga la sa a ko nka bɛ wajibiya ale n'a ka fanga ɲini dɔ ma u ka kɛ fanga sinamatɔn ye fanga sinamatɔn min bɛ bana mini Brésilikadenw ni bɔnɛ cɛ ni fanga kura ko k'a b'o boloda ka ɲɛsin u ma maa min kun bɛ furanjɔrɔ fanga kunna Michel Temer o ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa kura ma k'a jira k'a fɔ baaraw bɛ daminɛ a fɛ ka bɛn ni nin dɛnɛ in ye nka Jair Bolsonaro yɛrɛ a bɛ furubasigi jamana ɲɛmaaya la janvier kalo nata de san 4.
faali kɛlen kɔfɛ Pittsburgh Ameriki jamana kɔnɔ ka ɲɛsin yahudiyaw ma ni o ye juifuw ye yahudiyaw n'an bɛ wele da ka ɲɛsin Donald Trump ma k'a ka wuli a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la teliya la ko barisabu ka da ka n'a fanga na Ameriki jamana kɔnɔ maa minnu ye Ameriki ka denw ye ni olu bɛ k'u yɛrɛ filɛ Ameriki ka denw ye ka tɛmɛ maa tɔw kan n'u taa m'u yɛrɛ sɔrɔ fanga ɲinindɔn kɔnɔ fanga ɲinindɔn min bɛ wele ko extrême droite u bɛ ka bɔnɛ ɲɛsin yahudiyaw ma k'a ka dabila faali min kɛra sibiri tɛmɛnen a maa fanba si tun bɛ san 60 de la maa dɔ de y'u bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na ni marifa ye a si bɛ san 46 la a tɔgɔ ye ko Robert Bauer a minɛnen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ yahudiya yɛrɛ de komanda ye a b'a fɛ yahudiya bɛɛ ka fa n'o ye juifuw ye o kumana yahudiyaw ka tɔ faramɛ ɲɔgɔn kan ka ɲini Donald Trump fɛ a ka bɔ ka danigɛli kɛ k'a fɔ maa minnu bɛ k'u yɛrɛ kɛ nazaraw ye Ameriki jamana kɔnɔ ka tɛmɛ maa tɔw kan wali kelen minnu bɛ k'u yɛrɛ kɛ Amerikikaw ye ka tɛmɛ maa tɔw kan nationalisme blanc a ka bɔ k'a ka nisɔngoya jira u la u k'a dɔn k'a fɔ u bɛ ka kokolo kɛ Ameriki dugu kɔnɔ maa bɛɛ maa minnu man diya n'u k'o ma ko minoritew yahudiyaw n'u ɲɔgɔnnaw ka taa se Ameriki worodugu yanfan denw fɛnɛ ma minnu bɛ Ameriki kɔnɔ Mexicains n'u ɲɔgɔnnaw olu ma fiɲɛni ka dabila u fɛ ko ni Donald Trump m'o dantigɛli kɛ a kɛn bɛ k'a jira ka bɔ tile fila in na k'a bɛ taa Pittsburgh faali in kɛra yɔrɔ min taasibila la k'a k'a dɔn k'a fɔ a tɛna bisimila ka ɲɛ maaw fɛ sibiri tɛmɛnen faaliba in a kɛra sababu ye ka yahudiyaw ka tɔ tɔɔrɔ kosɛbɛ Ameriki kɔnɔ ale Bani Israɛlataw yɛrɛ tɔɔrɔ la barisabu ka da ka Bani Israɛl minisiri ɲɛmaa Benjamin Netanyahu bɔra ka dantigɛli kɛ k'a fɔ a ma jɛ ni ko in ye maa caman kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ kabini Donald Trump kɔni nana fanga na maa minnu tɛ diinɛ fɛ ni olu kɔni bolo Ameriki yɛrɛ ka degun ye diinɛw de ye wali kelen u bɛ k'u yɛrɛ kɛ Ameriki den ye ka tɛmɛ maa tɔw kan olu n'an bɛ sangaba sɔrɔ barisabu ka da ka Donald Trump yɛrɛ ka fanga hakilina a sinsin b'o de kan ko Ameriki ka denw gale o kɛra sababu ye nin maa siya ninnu kɔni da dɔw bi min kɛ bilen an ma tila foromaranintigi ka foromarani donni na sama na n'o ɲɛsinnen kun do Donald Trump fadenw ma politiki bina k'u kan o dun fɛnɛ minɛ ne y'a yira k'a fɔ maa o maa n'i tɛ Donald Trump fɛ ale ka ko ɲɛsinnen kun do i mɔ ale fɛnɛ ye nin maa siya kelen in de ye nin fɛnɛ ta n'a bɛ fara o ka bi o b'a jira k'a fɔ u bɛ sangaba la bi Ameriki kɔnɔ Donald Trump ka fanga kɔnɔ. Indonésikaw fɛ pankuru dɔ wililen ma mɛn a sina ka bi pankuru in bɛ ka ɲini bi barisabu ka da kan pankuru jiginkɛnɛ a ɲɛsin bɛ kwaji de mɔ o kumana pankuru wililen Indonésie ntɛnɛ miniti 13 o kɔfɛ a sina ka tunu dugumamaw la sanni dugu cɛ a taara yɛrɛ sɔrɔ kwaji kɔnɔ a bɛ ka ɲini maa 100 ani maa 80 ani maa 9 de kun bɛ a kɔnɔ pankuru ko ɲɛnabɔbaw ye kunnafoni di kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan k'a fɔ bibi in kɔni na u bɛ ka pankuru in ɲini nka u bɛ se ka fɛn min kɔni fɔ yanni pankuru in yɛrɛ kun ka wuli fiɲɛ dɔ kun bɛ la o dilala pankuru ko ɲɛnabɔjɛkulu y'a yira k'a fɔ u bilama tɛ se k'a dɔn ni maa balolen don wali kelen bɛɛ lajɛlen kɔni nsara maa 100 ani maa 80 ani maa 9 la ko nka k'u kɔni bɛ ala wele la walasa balotaw bɛ se balo a ma ladɔnniya k'a fɔ Indonésie jamana guma yɔrɔw de ka ca la duguw ni ɲɔgɔn cɛ jiw de bɛ yen u sigi bɛ gun ni gun 17 ɲɔgɔn na de don o kumana o gunw ni ɲɔgɔn cɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ taama o tɛ se ka dugu ma fɔ sanni dugu cɛ o de y'a to pankurunko in kɛn bɛ nɔgɔya sira ye nka o pankurunko min fɛnɛ y'o ye kuma o kuma i b'a ye k'a fɔ kasara dɔ fɛnɛ kɛra. o fɛnɛ de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafonidiso ɲɛmaayaso fɛ ka kɛnɛ ni kuma in ye aw k'an bɛn laseli wɛrɛ